Wala ɲuman dɔn foli bɛ kura k'a lase aw ma fo fɔ aw sigiyɔrɔ la an balima bamanankan Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an b'a jira aw la k'a fɔ ni bamanankan kunnafoni wagati seli wala bɛna kɛ minnu kɔnɔ kuma la aw ye Mali kɔnɔ a n'a kɔ kan kibaruya olu de don an b'a fɔ ko n'o kuma silakaw dangana kunnafoni daminɛ an b'a jira aw la k'a fɔ ko fɛn min ye journée africaine de la décentralisation a ɲɛnamayara Mali jamana kɔnɔ i n'a fɔ farafinna jamana tɔw kɔnɔ cogoya min na Mali jamana ta caw nu donna ka bɛn tɛnɛ utukalo tile 10 de ma min ni a ɲɛmaya tun bɛ marayɔrɔ ko minisiri bolo Mali jamana tɔgɔ la Serifula Jabaraniso tɔgɔ la Sadio Sidibe ni Abdulaye Segodugure de tun bɛ an ka janga sɔrɔ ɲɛmada ɲɔgɔn fɛ. Maraba ɲɛmaw sigida ɲɛmaw fo ka taa se jamana ɲɛmaw ma o kɛra kɛnɛ ye min ni bɛ ɲɔn sɔrɔ yen k'i da don min ni farafinna tɔnba ye a ɲɛnamaya ni a bɛ wele journée africaine de la décentralisation et du développement local min senfɛ da bɛ don dugutigiw ka baara ye min ani sigida ɲɛmaw ka baara ye min k'a ɲɛsin sigida yiriwali ma o de kadara kɔnɔna na don ɲɛnamayara farafinna seliginaani tɔnba fɛ ni o ye union africaine ye. Le caman kɛra nka ɲinanta o kɛrɛnkɛrɛnna ka ɲɛsin jiko sanuya ani a tɔgɔ bɛsɛya ma o kɔnɔna na marabolo fɛn fɛn bɛ Mali kɔnɔ bi n'o ye yɛrɛmarakafo ye k'a daminɛ commune na ka taa région na baara caman kɛra an tɛna se k'a bɛɛ fɔ yan nka aw yɛrɛ ye dɔw mɛn ministre da donna wɛrɛ caman na a ye miliyari caman fɔ k'a fɔ o miliyari ninnu olu bɛɛ lajɛlen musakara walasa jamanadenw ka hɛrɛ sɔrɔ a musakala yɔrɔ jumɛn a musakala yɛrɛmarakafo de kɔnɔ jejiko la kɔlɔnko la forage ko la a tɔgɔ di caniveau kow la walasa jamanadenw bɛ se ka a tɔgɔ di hɛrɛ sɔrɔ sigidaw la. Don min ni a ɲɛnamayara a direction ɲɛmaba fana ye kuma ta min b'a to ka hakilinata di don in nafa ye min ye kun jumɛn y'a kɛ don yɛrɛ bilala sen kan a ye ɲɛfɔli kɛ o fana la k'a fɔ baaraba minnu fana kɛra san tɛmɛnen na ka se ka i da don o fana la a y'a jira k'a fɔ ko baara caman kɛra san tɛmɛnen na baara caman wɛrɛw fana b'a la ka bɛn ka kɔni san tɔw ye. Journée min don o ye fanga cɛbɔli a fɔ ma ko décentralisation o ka journée de don o ka don kɛrɛnkɛrɛn don o den kɛrɛnkɛrɛn min sigilen don k'a fɔ ko an ka o mara cɛbɔli an ka a ladɔnya an ka a faamuyali di mɔgɔw ma ko minnu kɛra la ko ɲumanw la o ka ɲɛfɔ mɔgɔw ye baara minnu bɛ ka a fana ka ɲɛfɔ mɔgɔw ye jango a ka se ka kɛ bɛɛ ka haminako ye quoi a ka kan o ka di mɔgɔ wɛrɛw ma a fɔ ma ko élu minnu bɛ dugu ma parce que a ka kan olu bɛ a dɔn a baara kɛ cogo na o se ka jamanadenw ka nimisi wasa jiko la kɛnɛyako la kalanko la sirabɔko la filanan o ye conseil régionaux ye ani district yɛrɛ ka mairie n'i y'a ta kɛrɛkɛrɛ bon n'i y'a ta Mali kɔnɔ commune ye 800 ani 15 cercle ye 100 ani 59 région ye 19 ani district yɛrɛ. Maire lakaw dugutigilamaw an ka ladalamaw bɛɛ sen yera nin ko la min b'a to cogo min na ka na u ka hakilinata fana di don kɛrɛnkɛrɛnnen don jamana ɲɛmaaw bolo ka se ka na cogo min na ka ɲɛfɔli kɛ décentralisation yɛrɛ ye min ye min b'a to hakilinajigi bɛ se ka kɛ o nafaw kan cogo min na baara in bɛɛ kalifalen tun bɛ minisiri ma minisiri min ka baara bɛnnen bɛ sigida ɲɛtaw ani fo ka taa se sigida koɲɛkow ma. Fɛn fɛn sen yan an baarakɛ ɲɔgɔn an ka dugutigiw an ka maakɔrɔw an ka diinɛ ɲɛmɔgɔw an b'aw bɛɛ fo ministère de l'administration territoriale baarakɛla bɛɛ an b'aw bɛɛ fo aw yɛrɛ ɲɛ b'a la minisiri hakɛ min bɛ yan o b'a jira k'a fɔ jamana nin ko in décentralisation and développement local mara cɛbɔli a t'an bolo kulonkɛ la donc an kɔni hakilila ye min ye bɛɛ ka lafiya i sigiyɔrɔ la mɔgɔ si kana wuli ka tagama ka kilomètre kɛ k'i bɛ taa kalan kɛ ou bien k'i bɛ t'i yɛrɛ furakɛ o de y'an ka laɲini donc aw yɛrɛ ɲɛ b'an tɔɲɔgɔn minisiriw la a tɛ kɛ minnu kɔ u bɛɛ bɛ yan ne y'a mɛn an bɛ yɛlɛma o yɛlɛma la bi o ye ministère de la refondation ye ale de bolo bɛ CNT bolo donc an ka foli b'a ye kosɛbɛ parce que yɛlɛma bɛɛ bɛ tɛmɛ olu fɛ an ye jiko kuma fɔ an ka gouvernement na ji tigi o bɛ yan o ye ministre de l'énergie et de l'eau o fana b'a jira k'a fɔ ko in a tɛ kulonkɛ la an bolo baarakɛda minisiri o bɛ yan yɔrɔ o yɔrɔ baara de bɛ yen ministre des transports et des infrastructures an kɔni an n'ale bɛ ɲɔgɔn na nin tile fila in na bari an kan ka taa biennale min kɛ Buguni an bɛ fɛ Buguni ka jɔ ka kɛ tama tama donc a ye ko caman bolo da mais an bɛ fɛ a ka siraw de da Buguni an bɛ ɲɔgɔn na o ma sɔrɔ fɔlɔ voilà o tɛmɛnen kɔfɛ ministre de l'environnement an yɛrɛ ye assainissement ko kumaw mɛn
ko ka musow ni denmisɛnninw tɛgɛ don a la a kana kɛ o kɔ bari n'i y'a mɛn an ka togodaw an ka dugu musow ni denmisɛnninw de don n'i y'a mɛn du musow ni denmisɛnninw de don donc o minisiriso fana bɛ yan o tɛmɛnen kɔ ministre délégué ale fana bɛ yan an ka yɛlɛmaw a tɛ k'ale fana kɔ yɛlɛma bɛ administration territoriale ko la k'a ta constitution na texte fɛn o fɛn yɛlɛmana ni san laban ninnu kɔnɔ ale bolo nɔ b'a bɛɛ la donc an ka foli b'u bɛɛ ye. minisiriso min yɛrɛ ka ca bɛnnen bɛ nin baara ninnu ma a y'a da don fɛn bɛ tali kɛ sigi yɛrɛ nafa kan ko sabula minisiri caman bɛ kɛnɛ kan o b'a jira k'a fɔ kɛnɛ in nafa de ka bon o la a tilala k'a da don musow yɛrɛ jɔyɔrɔ ye min ye sigida ɲɛtaa la o la ko mɛriw man ka baara fosi kɛ k'a sɔrɔ u ma musolakaw ɲin don a la ani sifinnakaw. an ye min fɔ an bolo an ka mairies kɛlen don walasa ka dugudenw lafiya donc vraiment an jija o la n'i y'a mɛn jamanadenw yɛrɛ ka da u ka jamana na a bɛ daminɛ depuis togodaw de la k'a daminɛ dugutigi la an ye dugutigiw don ba la mɔgɔw bɛɛ ɲɛ b'o la o tɛ lakale bilen ni ko minnu bɛ kɛ a bɛ daminɛ yen mɔgɔ bɛ taa dugutigi fɛ yen n'a bɔr'o la n'a sera mairie la a k'aw jɔ jɔyɔrɔ la sɔgɔmada na n y'a fɔ n bɛ segin a kan ni mɔgɔw taara papier ɲini na mairie la a y'u kunbɛn ni nisɔndiya ye a y'a yir'u la k'a fɔ aw bɛ yen olu de kama o bɛ kow nɔgɔya hali n'u bɛna ko min na n'a jaabi t'aw bolo u kunbɛn cogo o bɛ dɔ b'u ka problème na donc an b'a ɲini mairie mɔgɔw fɛ n bɛ segin a kan u ka u bila jamanadenw ka bolo kan u bɛ yen o de kama n'o sera ka ɲɛ a tɔ bɛɛ bɛ ɲɛ a tɔ bɛɛ bɛ ɲɛ n'Ala sɔnna donc ni journée in ale bolodalen bɛ min kan o ye ji ye ji ko aw bɛɛ b'a kalama a ma nɔgɔn jamanakuntigi yɛrɛ ye forage 100 hakɛ min sen jamana kɔnɔ nin san laban in na aw b'o dɔn donc ji kɔlɔsili o ye baaraba de y'an bolo ani an ka sigidaw jɛya a bɛ fɔ o ma assainissement nin journée in bilalen don olu hukumu kɔnɔna la donc ko ka musow ni denmisɛnninw sen don ko bɛɛ la fɛn o fɛn bɛ k'an ka sigidaw la aw kana musow ni denmisɛnninw to kɔ n'i ye musow to kɔ i taara ka dugu fankelen to bari ni musow ye 50% 51% n'i ye ko o ko kɛ musow kɔ en tout cas ne kɔni tɛ fɛn k'u kɔ. ni édition in an bolo dira k'a fɔ a baaraw bɛɛ kun cɛra ni sɛbɛn ye k'o ta k'o di cɛmancɛ fanga maa minnu bɛ baara la kosɛbɛ k'a jira k'a fɔ u n'o yɛrɛ san tɛmɛnen ninnu na min b'a to ka sira dayɛlɛ maa wɛrɛw ye min b'a to u fana bɛ se k'u cɛsiri u ka caw kɔnɔna na cogo min na. hali bi bamanankan kunnafoni nasiraw fɛ an b'a jira aw la k'a fɔ ko medin ni ziyaraw bɛɛ lajɛlen kɔfɛ fɛn min ye shirifiyɛn gurupu taamadenw ye u donna Maka umura baaraw o hukumu kɔnɔna de don k'a jira aw la k'a fɔ ko taamadenw min a bɛ don ala ko sumaw ka taa se baara caman ɲɛdɔnni ma fɛn min ni o bɛ silamɛya baaraw kunkan ko fɔ shirifilaya jabarani so tɔgɔ la Alhamidu Badini a bɛna ɲɛfɔli kɛ sɔrɔlen ninnu kan. Zul Uleifa kɛnɛ kan Sherifian Groups ejidenw o ninjuru samaba o ka bonyana ka karama kɔnɔ an karamɔgɔ Yaya Yuba ni caman ka ma ko lagare fɛn min ye umura ŋaniya siriw ye n'amu o kɛra yen nɔ. Alhamdulilahi rabbil alamin an bɛ Ala fo ka Ala barikada ni ka Ala waleɲuman dɔn an filɛ nin ye yɔrɔ min na a bɛ fɔ y'a de ma ko Zul Uleifa dɔw b'a fɔ Abiyaru Ali n'o ye ŋaniya siri yɔrɔ ye an bɛna naamu ta yan de n'o ye umura naamu ye insha Allah ka ŋaniya siri pour que ka an kunda makan kan an nana o ŋaniya siri de la an bɛ taa Sherifian Group a ŋaniya sirila ni Ala ka jɛ an b'an kunda makan kan nin waati in na ka dugawu kɛ bɛɛ ye ka dugawu ɲini bɛɛ fɛ an b'a deli Ala fɛ umura in Ala ka baara nɔgɔya an ma Sherifian Group sababu ɲuman Seyidi Sherif Harun Rashid Haidara a n'a kɔrɔkɛw n'a badenw a n'a ka cɛkɔrɔba sanuma Ala k'an n'u dɛmɛ an b'u kalifa la Ala min tɛ kalifa cɛ nin Sherifian Group in n'Ala sɔnna waati bɛɛ lo umura bɛna to ka kɛ minnu ye umura kɛ n'an ye n'Ala sɔnna mɔgɔw bɛna u ka sariya kanw sɔrɔ ni Ala sɔnna an bɛ dugawu kɛ an b'a deli Ala k'a minɛ umura Ala ka kuncɛ hɛrɛ la Ala ka wasaw di an bɛ Ruzo yɛrɛ fo tellement que e fana ye nin di cameraman ya la cogo min na Ala ka dɔ fara sankɔrɔtaw kan Ala ka sɔrɔw kɛ. O bɔlen kɔfɛ ejidenw u sɔrɔla k'u kunda Makan jamana kan ni umura baara tɔ bɛ taa waleya yen nɔ sira fɛ fɛn min ye Ala ko suma caman ye o kɛra. لبيك لا شريك لك لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك أني جابي أنت على أني جابي أني جابي فويتك فريق أني جابي
ika do tando ani nema ani masaya o bɛɛ ye ala de ta ye foyi tɛ ka fara e kan an y'i jaabi an tigi ala an y'i jaabi an y'i jaabi foyi tɛ ka fara e kan an y'i jaabi. O kɛlen kɔ k'u kunda Makan jamana kan Yaya Yuba ni caman k'ale ma ko lagare a ye taa ni ka segin kɛ Iji ani umura yɛrɛ kun kan kɛrɛnkɛrɛnya ma ala ye yamaruyamu ɲɛsin Nabila Ibrahima ma a ka wele da maaw ka na Iji kɛ. Alhamdulillah an bɛ ala fo ka ala barikada ni y'a ye ni naamu taara an bɛ an kundalen Makan kan an bɛ nin labayika fɔ in kɛ kɔrɔ de b'a la. Ni kuranɛ ta k'a lajɛ ala de ko kuranɛ kɔnɔ Ibrahima ma wa azin fi nasi bil hajj ya'tuka rijalan wa ala kulli damirin ya'tina min kulli fajjin amiq. Ni kuranɛ aya de ala ko Ibrahima ma mɔgɔw wele ka na mabatu ma Iji kɔrɔ de mabatu wala o kuma ala ko mɔgɔw wele o kuma o wele dalen ala ko mɔgɔw bɛ ne ma dɔw bɛ n'o sen na u bɛna yɛlɛnkan dabaw kan u bɛ bɔ yɔrɔ janw na ka na o kuma an ye o yɔrɔ jan minnu tɔgɔma ko avion bɛ nana an ye bi ni an nana se yan an bɛ sin k'a fɔ ko an y'i jaabi k'a sɔrɔ e ma wele ko e jaabili kɛ o kɔrɔ ye mun ye o kuma o yɔrɔ de la tafsiritigiw ni dɔnnibaw ko an ma ala ko Ibrahima ka wele dali min kɛ ni Ibrahima sɔnna ka wele da ni ala ka diɲɛ ye ala ko n b'a lase mɔgɔw ma e ka wele ne b'a lase o kuma ala kɛlen ka wele da o kuma an y'a laminɛ ala ka sebaaya la o kuma ni ala y'a nɔgɔya an ma an nana fo ka na ŋaniya siri yɔrɔ la o de jaabitɔ ye nin ye ala y'an weleli min kɛ dɛ an bɛ sin ka jaabi direct n ko ala e y'an wele wa an y'i jaabi o kuma o jaabi an filɛ nin ye k'o de daminɛ ni an bɛ nin fɔ fo k'an bɛɛ sunɔgɔ k'an bɛɛ sɛgɛn k'an sunɔgɔ fo Makan fo an ka taa don alikaba kɔnɔ ni ala ka diɲɛ ye ka se ka umura baara kɛ ni ala ka diɲɛ ye a sababu ye nin de o la ni an nana kuma o kuma labayika fɔ de bɛ. Madina dugu kɔnɔna na wulikajɔ minnu boloda la Sherifian Groups ejidenw fɛ o baarakɛlaw fana na boloda Maka dugu kɔnɔna na n'o de ye ka t'u ɲɛ da lɔhɔrɔma yɔrɔw kan ni ka duwawu caman kɛ an ko mun ma ko ziyara. Hali bi bamanankan kunnafoni nasiraw fɛ an b'a jira aw la k'a fɔ ko fɛn min ye silamɛya dɛmɛtɔn Ansar Comité ka bɔ Jalakɔrɔji ville olu ye kɛnɛ dɔ sigi utukalo tile 9 ka bɛn karima kɛnɛ min ni o kɛrɛnkɛrɛnna k'o kɛ duwawu kalan ye ani ala welew caman a ɲɛmaya tun bɛ an karamɔgɔ de bolo Seyidi Sherif Aliou Badara Ousmane Aidara Sherifula Jabarani so tɔgɔla Mahamadu Ben Sherif Sumano Sama Tarawele ka sɔrɔla an ka janga ɲamadali kɛ. Ni ɲɔgɔn kunbɛba mun sigilen filɛ sen kan a sigira sen kan alisilamɛya dɛmɛtɔ Ansar bolofara fɛ mun bɛ Jalakɔrɔji ville a mɛnna u ka laɲini tun don Mali silamɛw ka jɛkuluba au Conseil islamique maa ɲɛma regroupement des leaders spirituels musulmans du Mali maa ɲɛma alisilamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an karamɔgɔ Seyid Sherif Ousmane Madani Aidara denkɛ dɔw ka na ni dugawudenw k'u fɛ kuranɛ kalan ani dugawudenw kɛ cogo min na u ka komite ka laɲiniw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sabati. An ka komite Jalakɔrɔji ville vraiment o ɲɛmɔgɔw farala ɲɔgɔn kan ka Badara wele a kana duwawu k'an ye an ka komite la parce que an y'a laɲini a bɛ san caman bɔ a kun ma ɲɛ mais bi ala sɔnna k'a latigɛ a nana ka na duwawu k'an ye an yɛrɛ duwawu k'a ye vraiment ka karamɔgɔ ka denbaya dɔ ka déplacer ka na an ka commune kɔnɔ vraiment ka na duwawu k'an ye an ma dansi sɔrɔ o la vraiment an kɔni u fo da t'an bolo ala de b'u sara vraiment tellement a diyara an ye vraiment an tɛ se nisɔndiya yɛrɛ bolo ma an tɛ se ka foyi de fɔ ka tɛmɛ nin kan an bɛ duwawu de kɛ dɔrɔn ala ka sijan d'u ma an ye layidu de ta k'an b'u dɛmɛ u ka ala ka diinɛ lase donc vraiment an b'a deli ala de fɛ ala ka an dɛmɛ an ka se ka layidu in dafaw ye ala kana u janfabaga k'an ye ala ka n'u janfabaga bɔ an na sabu ninnu kɛra sababu ɲuman ye an ma u y'an ka diɲɛnatigɛ dilan ka lahara dilan an b'a fɔ ten parce que mɔgɔ min ye ala yir'i la i t'o tigi sara sɔrɔ vraiment an kɔni an b'u fo k'u wale ɲuman dɔn ka deli ala fɛ nin sigi ɲɔgɔnna caman ala k'a yira an na nin y'a daminɛ ala kana dan nin ma ala ka waati wɛrɛw yira an na kira na sɔn. Yala bi nisɔndiya min b'an na a tɛ se ka fɔ ka s'a dan na parce que yanni an ka kuma daminɛ an b'an karamɔgɔ yɛrɛ fo ne y'a Seyid Sherif Ousmane Madani Haidara o den ka na an ka komite la a n'an ka commune na o nisɔndiya o fanga ka bon an kan parce que an kun t'a dɔn fɛn min bɛ kɛ san kɔnɔ siɲɛ kelen walima an si kɔnɔ siɲɛ kelen n'o kɛra anw kɛnɛ ɲɛna
an tɛ se k'o nisɔndiya fɔ ka se a dan na an ni sirifuw ka sigi kɛnɛ kelen kan k'a ɲɛ jɛ o la lahara o bɛ kɛ dalu y'an bolo an bɛ ala de deli karamɔgɔ n'a ka denbaya a bɛ fɛ diɲɛ ka kɛ cogo min ala k'a kɛ ten a taara tagama min na ala ka segin n'a ɲuman ye a ka denbaya n'an ka denbaya ala k'a kɛ ala sago ye an bɛ fɛ ansaruw ka fara diɲɛ bɛɛ kan an ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ an ka jamana ala k'a basigi an ka ala jamanatigi ala k'u fanga se fitinɛ min bɛ jamana in kɔnɔ ala ka a fuɲɔni ka bɔ an kan tiɲɛ la kuma ani ko an ma k'an ka kuma bi a ma nɔgɔn bi tiɲɛ la an nisɔndiyalen don bi ka tila ka foli bila aw yɛrɛ la tuguni aw minnu sen sera yan nɔ an b'aw fo a ka wuli ka jɔ la o de dakuruya fila bɛ na ani ka folikan di sirifila duba bɛɛ ma. komite ɲɛmaaw ka kuma la u ye foli kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ani tasibila kɛ k'a ɲɛsin mali silamɛw ka jɛkuluba au conseil islamique Maniema, groupement des leaders spirituels musulmans du Mali Maniema, alisilamɛya dɛmɛtɔn ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an karamɔgɔ Seyd Sherif Usman Madani Aidara ma k'a sababu kɛ n'i y'a ye olu ye nin sira ɲumanba in ta a sababu ye an karamɔgɔ ye o kɔfɛ a Seyda Badara Aliyu Haidara fana kelen ka kuma ta a ye bilasiralikanw caman kɛ alisilamɛya diinɛ yɛrɛ taga sira ɲumanw kan a labanna ni dugawudenw ye cogo min na laɲiniw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sabati. Nisɔndiya belebeleba de bɛ na parce que yanni n ka bɔ ka n ka nisɔndiya kuma fɔ n bɛ ala tanu ka ala barikada ka karamɔgɔ Haidara fo k'a waleɲuman dɔn an bɔra ka kɛnɛ min ɲɛnama sisan a sababuya de y'ale ye o la an bɛ dugawu kɛ karamɔgɔ Haidara ye sija ni kɛnɛ ni laban ɲuman ala k'o d'a ma a bɛ Côte d'Ivoire jamana kan n'a ka denbaya ni délégation an y'u kalifa ala ma ala min ka kalifa tɛ tiɲɛ ala ka segin n'u ɲuman ye ka na an yɛrɛw ɲuman sɔrɔ o kɔfɛ nin ye Jalakɔrɔji ville comité ye an kun y'a laɲini an karamɔgɔ Badara fɛ a ka se ka na sen jɔ an ka comité la ka dugawu k'an ka comité ye a bɛ waatinin bɔ mais ala b'a yɛrɛ sagoya la jɔ min fɛn dɔ laɲini ni ala m'a latigɛ a kɛ man di bi de ala y'a latigɛ o la an karamɔgɔ Badara a nan'i sen jɔ an ka comité la o la ka dugawu kɛ comité ye vraiment an ye min laɲini an y'a sɔrɔ vraiment a bonyana ma a diyara an ye o la an wasara an nisɔndiyara an sewara. An b'a ladɔnniya k'a fɔ nin ɲɔgɔn kunbɛnba mun ni a sigira sen kan alisilamɛya dɛmɛtɔn ansar tɔndenw fɛ minnu bɛ Jalakɔrɔji ville a kun cɛra ni dugawudon sanumaw ye mun kɛra a Seyda Badara Aliyu Haidara fɛ. An bɛ to nin kɛnɛ sanuma in kan an karamɔgɔ ni o ye Seyd Sherif Aliyu Usman Badara Haidara a ye dakuruɲɛ fila min sɔrɔ an ka ɲininikɛlaw ka kuma galama la an ka jɛ an ka ɲamadali kɛ olu fɛ. Ni sigi Jalakɔrɔji comité ville n'o ye Jalakɔrɔji ville comité o ye a laɲini an fɛ an kana ka na ɲɛ da o kan u ka sigiyɔrɔw la ka se cogo min na k'o kɛ hinɛ ani tasi an yɛrɛkun ye janko silamɛya dɛmɛtɔn cɛw n'a musow sanga bɛɛ kɔnɔ ni n'olu sigira a bɛ dusukun ɲagari a bɛ dusukun lanisɔndiya nisɔndiya min ni a b'o sɔrɔ ni sigi kɔnɔna la ala y'a seere ye anw bɛ min sɔrɔ a la an b'a fɔ ko aw t'o sɔrɔ a la k'an sigi ka ni cɛw lajɛ ka ni musow lajɛ k'a fɔ ko aw da yɛrɛkun feere se ti ala ma a ka diinɛ dɛmɛli ani a n'a ka nafolo ni jamakulu lajɛli an fɛ a bɛ an nisɔndiya ala b'a dɔn a b'anw nisɔndiya cogo min na a bɛ ala yɛrɛ nisɔndiya ten bi diɲɛ laban in kɔnɔna la diinɛ ko bɛ cogo min na silamɛya ko bɛ cogo min na alors o bɛɛ lajɛlen b'a dɔn fɛn o fɛn n'a bɛ fɔ a ma ko nin ye jogo sira ye ko adamadenw k'o sabati o yɛrɛ la o de kɛra kɛlɛ ani balawu ani an ka bere ta ɲɔgɔn fɛ mais ala jɛra ni a ye nin waati laban in kɔnɔna la ani nin waati gɛlɛnman in kɔnɔ aw de y'aw ni feere se ti ala ka diinɛ ma ni a dɛmɛli ye ani a n'a ka nafolo a jogo sabatili ye ni o de ye silamɛya bayatul islamiya ye ka laban tuguni ka baya wɛrɛ ta aw yɛrɛ kan n'a bɛ fɔ a ma ko bayatul ridwan alors o kuma na a k'a dɔn ala nisɔndiyalen don ni aw ye cogo min na an yɛrɛw bɛ nisɔndiya ni aw ye a cɛw a n'a muso donc k'aw fo k'aw barikada k'aw waleɲuman dɔn dan tɛ foli min na ka Jalakɔrɔjikaw fo ka se k'aw barikada k'aw waleɲuman dɔn a b'a la ka fɛn min kɛ setigi ala ka diinɛ la ala jɛra n'a ye cɛw y'a ye musow y'a ye a b'a la ka kɛ diinɛ min tɔgɔ la n'a bɛ fɔ a ma silamɛya silamɛya yɛrɛ y'a dɔn k'a fɔ ko dɛmɛba bɛ ale la nin diɲɛ laban in kɔnɔna la ni ansaruw ye ani a kanubaw ye a n'a dɛmɛbaw ye alors o kumana min bɛ an bolo nin sigi in kɔnɔna la
o ti foyi ye fo n'a kɛra dɔrɔn kana ɲɛ de da o kan n'o tɛ ni dugawu don fa alhamdulillah su ti ko ka dugu jɛ Haidara n'a ka denbaya ni aw ma aw jira Ala la k'an yɛrɛ kun jira Ala la o ti kɛ dusukun ɲɛ ka da ɲɔgɔn kan ani dusukun la farikolo ka ɲɔgɔn ye o de ye fɛn ye min bɛ laɲini an fɛ i n'a fɔ ninnu n'a bɔɲɔgɔn ko nka Ala y'a seere karamɔgɔ ye a fɔ aw ye cogo min na an bɛ karamɔgɔ ta to yen anw minnu bɛ kuma aw ye Ala tulo bɛ an kumakan na wa Ala ɲɛ bɛ an dusukun na ka tɛmɛ an b'a la ka min fɔ kan dugu ti jɛ k'a fɔ ko tile binna Badara min sigilen filɛ ko ne ma Ansaru ani silamɛw jira Ala la don min o ti kɛ a k'a dɔn ni sigi dugawu bɛ se ka fara a kan laada la an bɛ se k'o kɛ mais Ala b'a dɔn nakun ye ka n'an ɲɛ de da ɲɔgɔn kan hali n'a sɔrɔla an dɔw bɛ ɲɔgɔn ye sira wɛrɛw fɛ min tɛ ni sigi bɔɲɔgɔnko ye mais ni sigi fɛnɛ kɔnɔna la sigida maa caman fɛnɛ bi yan an bɛ foli lase quartier kɔnɔ mɔgɔw ma minnu nana fara Ansaru kan ni sigi in na sababu ɲuman bɛ Ala bolo Ala k'a d'an ma an bɛ samiya de la ji barikaba bɛ Ala bolo Ala k'a di an ma yarabi ama an ka jamana ye Ala k'a tulo magɛ ni sigi in dugawu minnu bɔra ka kala kɔnɔna la kuranɛ minnu Yasin bɔra ka kala kɔnɔna la hasbunallahu bɔra ka wurudi suratul fatihu dugawu fɛn o fɛn kɛra an b'a ɲini Ala fɛ yarabi ama Ala k'a minɛ an ka jamana ma dugawu fɛn o fɛn kɛra an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'a minɛ an yɛrɛ kun ma Ala k'a kɛ bɔda ye an ye an karamɔgɔ an b'a kalifa Ala ma Sɛrifu Usmane Madani Haidara a bɛ Côte d'Ivoire ni sanga in kɔnɔ ani ye Ansaru bɛ ɲɔgɔn kan ani kanubaw ani dɛmɛbaw an bɛ foli lase u ma dan tɛ foli min na ka Ansaru fo bi yɔrɔ yɔrɔ la Mali kɔnɔ yan ani Mali kɔ kan ka tila tuguni ka karamɔgɔ kalifa Ala ma a bɛ taama min na taama in Ala k'a kun cɛ hɛrɛ la Ala kana n'a ɲuman ye a kana yɔrɔ bɛɛ ɲuman sɔrɔ yan Ala k'an sago d'a ma ziyara ani mawlidu Ala k'a jira an na hɛrɛ la bato minnu bɛna k'u kɔnɔ an b'a ɲini Ala fɛ yarabi ama Ala k'u jaabi an ka banabaatɔ minnu bɛ an cɛla yan ani minnu bɛ yɔrɔ yɔrɔ la Ala ka kɛnɛya di an ka banabaatɔ Ala ka hinɛ o la Ala ka yafa o ma labanko ɲuman ani kanda o bɛ Ala bolo Ala k'o di an ma Ala k'an sutura ni sigi ɲɔgɔnna caman Ala k'a jira an na Ala k'o ka k'Ala bonya kama an bɛ kuma surunya kabi an dana fo sisan sango b'a la mɔgɔw filɛ guakɔrɔ yan dɔw bɛ guakɔrɔ yan dɔw bɛ kɛnɛma o kumana an bɛ yafa ɲini mɔgɔ minnu bɛ kɛnɛma san kɔni t'a la ka sokɔnɔmɔgɔw sɔrɔ n'o ye anw ye nka a b'a la ka dɔw gosi kɛnɛma o kumana an bɛ kuma surunya ka yafa dafa de ɲini aw fɛ ka ɲini Ala fɛ Ala ka ni sigi ɲɔgɔnna caman jira an na Ala k'an sutura Ala k'an kɔrɔta ka labanko ɲuman di an ma Ala k'an kunna di yan Ala k'o k'a ka Ala bonya kama kira n'a somɔgɔw kama sallallahu alaihi wasallam an b'an kunda Côte d'Ivoire jamana kan kɛrɛnkɛrɛnnenya na Buwake association Jamiyatul Yakini Buwake o ciden dɔw bisimilara an fa fɛ Seyide Sherifu Usmane Madani Haidara min ni a bɛ taamala Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ nin waati na Abdulkarim Sako a bɛna ɲɛfɔli kɛ sɔrɔli ninnu tɔw kan an karamɔgɔ Seyide Sherifu Usmane Madani Haidara a ye bisimilali kɛ jakulu mɔgɔw la n'o ye association Jamiyatul Yakini maaw ye olu bɔra u nana u ɲɛ da an karamɔgɔ kan foli kama ani barika ɲini kama ni ka laban k'a yira an karamɔgɔ la a ka bisimila kɔnɔwari jamana kan mawuludu baara min ni a nan bɛ o kɛ u bɛ ku association Jamiyatul Yakini maaw u ye bonyamasegin kɛ an karamɔgɔ ye a ka bilasiraliko ɲumanw na ka ɲɛsin olu ma kɛrɛnkɛrɛnnenya ma sifinw ni o kɛmɛ sababu ye k'olu caman bila bisira ɲumanw kan an ka gidi a n'an fa min nana ka na diɲɛ lafiya jango anw denmisɛnw kunun ko an karamɔgɔ ko ten k'ale teri ye denmisɛnw de ye bi an nana bɔ a ye an seko ye fɛn fitinin min ye ka na duwawu ɲini a fɛ mɔgɔ mana fɛn o fɛn kɛ sherifu ye a bɛɛ ka dɔgɔ o la ni Ala sɔnna an nakun ye duwawu ɲini de ye Jamiyatul Yakini denni sira kan ni Ala sɔnna an ye tableau min di karamɔgɔ ma an ye tableau in di ni hakilinaba ye tumana min na karamɔgɔ yɛrɛ ko ten kunun a ka kuma na a ko silamɛya an kana ka jɔrɔ jiri ju de la parce que jiri boro bɛɛ gulongulonin b'a dɔ la mais bi dɔw yɛrɛ pɛrɛlen don ka jiri ju tigɛ n'an bɛɛ jɛna ka fara ɲɔgɔn kan ka jiri ju kɔrɔsi mɔgɔ sa a kana tigɛ o hakilina de y'an bila tableau dili la an y'a dɔn maa min bɛ se ka silamɛya in dɛmɛ ani maa min bɛ se ka silamɛw fara ɲɔgɔn kan o de ye karamɔgɔ Haidara ye o de y'an bila nin baara kɛli la association Jamiyatul Yakini maaw u tɛgɛlankolon ma na an karamɔgɔ bara bonyamasegin kama an karamɔgɔ ye u ye tableau di a ma
ka encourager ni o ye halibi a bɛ diinɛ baara min na a bɛ adamadenya dilali baara min na diɲɛ kɔnɔ ka encourager o baaraw la ni ka yira k'a fɔ olu kɛmɛ k'a ye ladege fɛn ye ni ka dugawu ɲini a fɛ a ka olu yɛrɛ dɛmɛ o kan. Weleda kan min bɛ ne bolo ka ɲɛsin denmisɛnw ma o de ye karamɔgɔ ye min fɔ kunungo akayi kɛnɛ kan o de ye fɛnjugu min ani bangebaaw labatoli an k'an jija an k'an janto la denmisɛnw ko yɛrɛ kɔlɔsi fɛnjugu minw na o tuma n b'a fɔ n ɲɔgɔnna denmisɛnw bɛɛ lajɛlen ko bɛɛ ka labɛn ka karamɔgɔ lamɛn n'an bɛ karamɔgɔ lamɛn an tɛ fili tele bɛ min bolo telefɔni bɛ min bolo a y'an jija an k'a lamɛn wallahi k'an t'a lamɛn na an tɛ fili fiyewu. An karamɔgɔ Seydi Sherif Usman Madani Haidara a y'a ka nisɔndiya yira ni denmisɛnninw bisimilali la n'o ye association Jamiatul Yakini maaw ye u ye bonya ni kanu min ta ka ɲɛsin a ma k'a bɛnna a ma a y'u bilasira ni ladilikan ɲumanw ye ni ka laban ka dugawu kɛ u bɛɛ lajɛlen fɛnɛ ye. Amin. O de fana b'an sɛnsɛn ka taa diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoni sɔrɔlenw kan Amadu Kamara ale ka ɲininiw don. Sierra Leone wasabulon ye sariya kura ta min bɛ tali kɛ u ka jamana sariya sunba la. O siratigɛ fɛ yɛlɛma caman donna sariya sunba in kɔnɔ. Kɛrɛnkɛrɛnnenya min dolu bɛ tali kɛ kalata sɛbɛn o ɲɛnabɔli ko ɲuman ma. Sariya kura in na a y'a yira k'a fɔ ko jamana ɲamakalasigi la jamana ɲɛma kan ka Sierra Leone jamana kɔnɔden 100 o 100 a ka 20 ɲɔgɔnna sɔrɔ. Sariya kura in kɔnɔ a yirala k'a fɔ ko jamana ɲamakala t'a la wasa i ka se ka kɛ jamana ɲɛma ye f'i ka maa 100 o 100 i ka maa 20 sɔrɔ u ka kalata wɔrɔ tilalen sigiyɔrɔma tilancɛ sɔrɔ u ka kalata wɔrɔw la. O bɛ danfara don ani sariya sunba kɔrɔlen ni ɲɔgɔn cɛ. O tun b'a la ɲini ko jamana ɲɛma yaasa i ka kɛ jamana ɲɛma ye i ka maa 100 o 100 i ka maa 55 n'a kunkanfɛn sɔrɔ. A ma dan o dɔrɔn ma wasadenw fana yaasa i ka kɛ wasaden ye wasabulon kɔnɔna na f'i jɔyɔrɔ ka bonɲɛ kalatalaw wɔrɔ la kalataw jaabi bɔlen kɔfɛ a wajibiyara musow jɔyɔrɔba ka di olu fana ma o kalata ninnu na k'a yira u la k'a fɔ ko yɛlɛma kura minnu donni filɛ nin ye sariya sunba kɔnɔ a ma bɛn gwara dabaw ma bawo u bɔra k'u ka nisɔngoyaw yira jamana marabaw la n'o ye kɛrɛnkɛrɛnnenya jamana ɲɛma o n'a ka fanga ni jɛkulu ye olu minnu bɛ fanga la bi. Jamana ɲɛma Julius Madada Bio a tun ye wele bila Sierra Leone ka denw ma u ka bɔ ka taa foroba kalata la ka taa u hakilinata jira ni yɛlɛma ninnu na. Sariya b'a yira k'a fɔ ko jamana ɲɛmakɔrɔ Julius Madada Bio ko a man kan k'i kanbɔ ko kura jamana kalata nata min bolodali bɛ san 2028 bawo nin na kɛ ale dan ye jamana ɲɛmaya la Sierra Leone jamana kɔnɔ. Zambi jamana kɔnɔ Zambi jamana ɲɛmakɔrɔ Aikande Hichilema k'i kanbɔ Zambi jamana ɲɛmɔgɔya nɔfɛ k'a yira u la k'a fɔ ko san 2021 danaya dara kan siɲɛ fɔlɔ la a ka kɛ Zambi jamana ɲɛmaa ye k'a daminɛ o kuma ka na bila an bɛ don min ko bi a ye baarabaw caman kɛ Zambi jamana kɔnɔ kumana min a bɛna Zambi jamana ɲɛmaya la u ka jamana sɔrɔko tun ka gɛlɛn kosɛbɛ. Ile kɔ jamana ɲɛmɔgɔya la a ye yɛlɛmaw caman kɛ Zambi jamana kɔnɔ o kɛra sababu ye ka Zambi kɛ jamana fɔlɔ ye farafinna gun kan min ma musaka bɔ ka don COVID-19 dafɛ. Ka sanga ni o jaabi ɲuman ninnu ye Aikande Hichilema kelen bɛ ka wuli ka o yɛrɛmankutun bere ye jamana ɲɛmakalata in senfɛ ni ani cɛ 17 k'a dalen bɛ ɲɔgɔn na yaasa a ye se ka jamana ɲɛmaya sɔrɔ. A ka yɛrɛmankutu la Aikande Hichilema a ye layidu ta Zambiyɛnw ye k'a fɔ ko ni danaya dara ka ko kura a n'a kɛ Zambiyɛnw ka bila la su ani tile diɲɛ don bɛɛ lajɛlen na yaasa ka se ka Zambiyɛnw dɛmɛ u ka degun n'u ka gɛlɛyaw la. A y'i damasɔnya k'a fɔ ko a y'a fɔ a furumuso ɲɛna ko ale tɛ a dɔrɔn furumuso ye tuguni ani a denw k'a jira k'a fɔ k'ale de ye Zambiyɛn maa 21,000 n'a kunkanfɛn bɛɛ lajɛlen furumuso o n'u fa ye. Dakuruɲɛ kelen ale de ye Zambi bɛɛ lajɛlen fa ye. An bɛ kuma min ko bi an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko yɛrɛmankutu in senfɛ Aikande Hichilema Zambiyɛn fanba ka danaya b'a kan k'a sabu kɛ a ka baaraba kɛlo k'a daminɛ san 2021 ka na bila
la an bɛ don min ko bi n'a kɛra sababu ye ka Zambi kɛ jamanaba ye farafina gun kan. Kongo jamana kɔnɔ Ebola bana lakodɔnna ko kura Kongo jamana kɔnɔ. Fa minnu bɔra o y'a yira k'a fɔ maa minnu jate minɛlen bɛ k'a fɔ ko nin fiɲɛ bana yera u la. Libikaw fɛ yen nɔ ka bɛɛ tɛnɛndon ma u ka taji mara yɔrɔ min bɛ Libi tilebi yan fan fɛ n'o ye Zawiya marabolo ye. Ale taji mara yɔrɔ ye kasara sɔrɔ ka bɛn ni tasuma kɛlen k'a yɔrɔ bɛɛ lajɛlen minɛ. Waleya in kɛra ka sanga ni maa bugunatigɛbali dɔw wulila ka taa dankari kɛ nin yɔrɔ kofɔlen in na. An b'a jira u la k'a fɔ ko Libi jamana ka nin taji mara yɔrɔ in tun bɛ se ka taji miliyɔn 4 na kunkanfɛn la mara. U ka cakɛdaba min sigilen bɛ tajiko kunna Libi jamana kɔnɔ o ɲɛmaw ka fɔ la k'aw ladɔnnen k'a fɔ ko kasara in kɛlen n'a ye nin taji mara yɔrɔ in bɛɛ lajɛlen jeni ko maa kɔni ni ma to a la. Kɛnɛya tigilamaw ka fɔ la. Kumana min tasuma wulila yɔrɔ kofɔlen in na fɛn min ye tasuma fagabaw ye n'o ye sapeur pompier maw olu ye fɛlɛ bɛɛ lajɛlen sigi sen kan yaasa u ye se ka nin yɔrɔ kofɔlen kisi cogo min na ka bɛn ni tasuma yɛrɛ bonɲɛcogo ye u ma se ka yɔrɔ in lakana. Taji mara yɔrɔ in ɲɛmɔgɔw ye wele kɛrɛnkɛrɛnnen da ka ɲɛsin jamana ɲɛmɔgɔw ma ko sɛgɛsɛgɛliw ka bila sen kan joona joona na yaasa maa minnu kɛra nin baara cɛjugu kɛbagaw ye u ka ɲini k'u lase kiiri tigilamaw ma. Bawo a ye degun ni gwɛlɛya min ladon jamana kun ko a barika ka bon kosɛbɛ. Libi wasabulon wasadenw ye waleya in sɛbɛkɔrɔ kɔn ka tila ka wele bila taji baarakɛbagaw ma u ka fɛlɛ ni dabali tigɛ ka se ka nin yɔrɔ ninnu lakana ka ɲɛ kosɛbɛ. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko Libi jamana kɔnɔ ko gouvernement fila de kɔ dalen bɛ ɲɔgɔn na min dɔ bɛ tali kɛ Tripoli n'o ye Libi faba o la kodɔnnen don diɲɛ seleke 4 Nations Unies tɔnba fɛ wa o minisiri ɲɛmaa ye Abdel Hamid Beba ye. Fan dɔ in fɛ n'o ye Gwara dabaw ka gouvernement ye o kɔkɔrɔma donnen bɛ golomasiri tabaw olu ka ɲɛmaaba n'o ye Khalifa Haftar ye. Libi jamana a ko kɛlen bɛ bɔn kun kan bɔn senga ye. Aw kulo garisɛgɛ ni aw ɲɛ garisɛgɛ kɛra nin de min bɛ dansigi bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlen na minnu labɛnna kunnafonidiso ɲɛmaayaso fɛ ka bɛn ni kuma in ye aw ni ce a ka ɲɛmadalu la a k'an bɛn don wɛrɛ nataw ni Ala m'an ka jɔnya jɔ an na.